Kramo Sinayo Kumono. Mie Kramo Sinayo Kumono. Dans l'Italie de Oubakra Malidila. Sinayo Mba Bonetro. Momindo Mba Bonet, c'est quelqu'un, je lui respecte trop. En de la réunion sur Issouf Namangolo, vidéo qu'on a chien qu'elle Amadelga Ivoirion, Donibarambe Mali, a Donibara Kelem Côte d'Ivoire, a Donibara Kelem Sénégal, Amadelga Ivoirion, a Donibara Yokono, donc les Kantara Barake Ko, Balontano Rasera Kuputa. Hari Amba me Ivoirion d'Aro Karajo, John Nebisera Karajo et Barakero, Ivoire Balontano Kuputa, Moshima de Rayevolo. Mais Aouye Anga Balontano que Fouaroudi, Aouye Mali. Balontano que foiré, ka Mali supporteru que foiré, ka Malien que foiré, même Manaouli Mali rono, obe kolosita no ma fokale bisaka barake Mali ka kuputa, oba fokale bisaka barake Balontana dobe bido. Hari anga Balontana munube nu wala Mali rono, oba Balontana be extérieur la, ou bekra foiré ka sababu ke audi, ka dusu anga Balontana rono. Karamoko sinayoko, yani gata barake ka kupu di Malima, en Mali ou makotala, on n'a pas besoin. On n'a pas besoin d'avocat qui a barake ko Balontano ko kuputa. Real be kuputa, Master City be kuputa, Master United be kuputa, Chelsea be kuputa, Olusi makotenina. Côte d'Ivoire kuputa 2023. Akara Ivoire mbolo sansi. Kuburo 4-0. Uka match là-bas Maroc ni Djumé Mali ka match là-bas Mali match nilike. Koni Mali kungaina Côte d'Ivoire be qualifié. Côte d'Ivoire est censé sur ou qualifier la fois à Kuputa. Amma Ivoire on a donné barakele qu'on donc kelen kavokantara barake Côte d'Ivoire ka Kuputa. A obtenu foirien d'able jamana kono. Aye ni manipulation d'able jamana kono. Adamando ulaya. Ako Mali ka match follow Mali be gagné. Alaye un censé dia antara ke match nili. E fana ba ki ngolo boko Mali ni Tunisie ko Mali be Tunisie gagné. Ni galon kuma Tunisien re afone Morgan. Ne be ta mo mi restaurant on gata dumuni ke c'est un Tunisien 100%. Ndaga wuli terchedo. Meta les défini ne te barala dono ne be ta sigale de restaurant gono. Mbe dumuni ke wamba ga téléfilé. Hari biñe vidéo do ke ni afla. Akoma ako nyina Mali be Tunisie gagne 3-0 ko parce que oluga équipe magne. O Tunisien de goy. Allez ko ne ma ko Mali be Tunisie gagne ko 3-1. Non on madala akono ko ngina ko Tunisie mai ngo Tunisie te formula ne yo Tunisie attaquant fla fongo mo fla no ba ofe nga ko équipe man no ne na ko no ko Mali kambu gagné Tunisie re de ko ne ma kambu gagné ngina kambu gagné ko 3-1 mais tara ko no kata dingue sen ko Mali be sina yo ko kana mo nta dongo do tara seki di ma danga de beniti la mo ko comme Malien dobe yoro jumende etara ala mine ko ka seki de ko shina yo ko Mali be kuputa chete doa ngini gani mana ko ndabla Côte d'Ivoire e kuputa 2023 anyo Ivoire nga soma do ko ngono awe Ivoire nga moru do e ka kolosi sama balontante fauché c'est la discipline duskolo drone de do nga balontana o degra femina drone kuma dumani drone nga balontana o degra femina drone so mori do ka ngolo bo drone be se ka baraka o be kuputa nga balontana o degra odela Ivoirien ou Balontana ou de Gemina ou pardon. Ni Côte d'Ivoire est défaité que supporter ou de bafo zéro ma vos mères con ou ma barake à vos mères con au bout de zéro ou clola. Zéro kamea clola ko supporter minuna a on félicite ou minuna tegere fo anku au lieu de a on ere baneni a be dessous de zéro kono. A on ta nanye défaité ta ala de makita la ama sensi de soro faut il te faut Balontana ou ma. Et pourtant, Gabon, l'équipe nationale est fait où est sanction fait où Côte d'Ivoire match contre Guinée équatoriale. Ngo joueur botola triangle, supporter ou est Djibiton de Taga, joueur bonai. Fou bafo vos mères con. Ivoirien on va supporter ou fou Balontana ma. A B de ga dessous de joueur ou non. Est-ce que Côte d'Ivoire joueur ou sera défaité ta ou supporter ou yana ou te son? Mais Mala, Balontana me mara téléphone ta do TikTok kono il y avait morité de la kolosi ba bola ou na kuputa Balontana mi mara téléphone ta le Facebook sans fait il y avait morité do sigle na gafo comme baraka ou kuputa o be se ka dusu ta Balontana terrain kono kodo terrain kono o hakili mana jigi morité ka kono o be se ka baraka tukunya ke Mali fengera ni mana ko numa quoi amma ko to na réseaux sociaux o be ka Mali dembela maloya ça nous fait honte sur les réseaux sociaux. Autato demesenou ka dusu ta ko ballon ta ka bo kita kila kuma nuna réseau sanfé e be se ka barake Mali be kuputa Mali du me terrorisme kele le ma se ka barake terrorisme kele ka se ka ba Mali kono ha e
dongo do surasu be faga ambiskadi be da surasu natola nya nu be kana shiter nu essence wi ambiskadi be da onye aw ma se ka barake o pour que joli bomba imbe mali kono o ga se ka jo fa be barake ko mali ka kuputa chawte yere negen dabla jamana temena yere negen na de mali temena yere negen na ka fo kibi sigi kibi yere negen o te marché tuguni jamana ngono tuguni boy o banade afo aw mali bina labamina keninde businessi aw ka business te wuli ni mali balontan de mawuli mali anga sina yo ko la me quoi terrorisme be anga sura su vaga wakati be aw te se ka boka barake ka bara abara jugu na fura ko ka mogo de saraka pour que mali kele ka se ka jo aye manifeste saraka pour que anga jamana ka se ka basigi aw te se ola de amna fo de kambe barake de balontan bo kubuta ni te pita pia kuma ko de vale kubuta utara yoro jumende aw ye mori do sklen ko di var ku be se nna aye mana kan dabla jamana ngono jamana temena mana kan fola allo mbeseni na jamana temena o mana kan fola faso be bolola santa ani fla aw ga bar ama ngini mali justice fe ni mogo ya kungolo bo ko mali ni Tunisie ga balo mbese ka ni bara nke na tigi ga bara manye na tara mali aya judigi kasola ni mogo ya kungolo bo rezo sambe ko mali ni Tunisie ga mati mbe ni bara nke mali be Tunisie gagne na ma Tunisie gagne na tigi la mogo tara aya judigi kasola c'est une manipulation aw tato malende nga lafia o rezo samfe mogo be ga malwa aw be ga malende na malwa no aw malien kelende be rezo kan Côte d'Ivoire ni Burkina te ka zuya Burkina ni Côte d'Ivoire na zuya aw ye Burkina be do sigile ga fo Burkina be Côte d'Ivoire gagne ku be barakia mogo to tienaw mogo munute malo ou te mérite horonye Burkina ni Côte d'Ivoire ka nga zuyo les 6 Côte d'Ivoire ni Burkina be le 6 aw ye Burkina be do ye rezo sanfe ko me barake Burkina be gagne. Et pourtant, Doni Bagambe Burkina, Soma mbe Burkina, Mori mbe Burkina, Hara Jakate Mali kono. Soma mbe Côte d'Ivoire, Mori mbe Côte d'Ivoire, Hara Clanchete Mali kono. Olu be boa. Olu ya vredi. A photocopie ou de bobo Mali kono. Meni bara inke Mali bisa okuputa. Doni Bagambe Côte d'Ivoire, Clanchete Mali kono. Soma mbe Burkina, a Jakate Mali kono. Olu be boa. Mbese nantese namase refolao. Aye Burkina doni baka doye ka boka kuma ka da do Burkina balontana non ngoka malma wanga janga anga sina yo ko la meko wala sina ko bura ka mefo anga janga sina yo ko la vraiment ni c'est une déception totale ngo dikila tige dando non aya la me Maliauna bishomelendo le 1er janvier 2026 ngane kramo sina go ne flem yo ko kono jamana ka bara la maleni jamana ka bara tere itari yere ka bara de la billahi kasina yo imata jamana ka bara la itari yere ka bara de la yere ka bara de do kana fo ko jamana ka bara jamana mi blala aw mi blala de aw mi blala bi aw mi blala sini jamana ka bara te itari yere ka bara de la ko jamana ka bara wa jone be blanna kata yaw maleon to chere sina yo billahi tellement que ne be ni tien bonye mais imata jamana ka bara la itari yere ka bara la itari yere ba kunde ko jamana ka bara wa aw te jamana bonye doni ou ba fe ka jamana ke comedy jamana de aw be fe ka jamana ke comédien jamana de ko jamana ka bara itari yere de ka bara la yere ba kun ka bara kana nga jamana to tien de era maliauna bishomelendo le 1er janvier 2026 ngane kramo sina go ne flem yo ko kono jamana ka bara la maleni Tunisie bi kan jie ne kramo sina go ko beki hakilla tige ko be tatta ko kele dali mali bolontanaw naw yaw da nyamugo denyala Tunisie naw nya mbafode naw yaw da danga denyala Maroko aw ma balonta aw ka klojo nu ga pita pia kuma la ivana min ka mode ka laban ivana u ga balontanaw blin contre Guinée équatoriale Ivoirien bolo ko ga joueur blé terrain gono bilambo nyona de ke awla ambo nyona de ke awla nawe de ngo mali kra comédie jamana de est-ce que là-bas ni jamana inte ni jamana abetna ke comédie là-bas kata dinya sen ka dugolo sen
ko nana jamana ka baara la zoro ayawda nyamugo dengela wana ballon tan Tunisie baw ju fara be ke bela jele nyana Tunisie baw ju fara be ke bela jele nyana nu be se baara la Mali be terrorisme kele la bientôt 14 ans jamana be bolola 100 ans ani na ni faso be bolola kana sigi ka fo kibe mogo nyada la je ise mi aki faso e aw faso be bolola 100 ans ani nani ni mu be mine sinayo Mali be terrorisme kele la nyina 100 ans nandi e kumbe mi ibi saka munde ke jamana yi on va ta dingue se kon nana Malien nga barala imata Malien nga barala de itari yere de ga barake ire bakun sino Mali kente itari yere bakun de ga barake e Mali be terrorisme kele la bientôt 14 ans hein fagali be ga ke Mali kalote joga saka fo ko mado ma fatu Mali kono kalote joga saka fo kuma kiseti mogo de la Mali ka faka e ou be mine au be ni même il faut Mali balontana na ou danya mogo denya na Maroc ma balontan bila Tunisie ba ou ju fara be ke bela jele nyana Tunisie ba ou ju fara be ke bela jele nyana Ivoirien ou joueur baneni contre Guinée équatoriale Ivoirien ou Djibiton ta ko joueur boni Djibiton contre Guinée équatoriale ko joueur baneni ou botola terrain gono o ma dusu ta ka kuputa awe doni baga do bolé Côte d'Ivoire ka Côte d'Ivoire bina kuputa Burkina Faso be jouer les 6 contre Côte d'Ivoire. Mardi prochain, talata nata Burkina ni Côte d'Ivoire ka jouer. Awe Burkina doni baga do yaka boka kuma. Hari a comédie mun Burkina Faso, comédie mun Burkina. Awe do botola yaka fo kulonge fe ko Burkina bina Côte d'Ivoire gagner barake. Awe Mali ke comédien jamana de. Seriété Malien ngo fo la tuguni. Seriété ango fosi la bololo sanfé tuguni awya ko peta ka kambulu mbese barala de mbese kanike chaute ni mana ko ndabla Mali kelente kanina koy Mali kelente kani ngono Sénégal be Côte d'Ivoire be Burkina Faso be nunu be an sigi nyogon jamana de abe ka fendo ke réseau sanfé amala be an malien de una de awo kamiba nyamugo tonde fle aw shikilo kan sigi nyogon jamana u de la je aw be ni Ivoirien den dola ka ko bo bololo sanfi ko ta kungo kono ka dinge sengo Côte d'Ivoire ka kuputa abe ka un Malien to chien ko dola vraiment abe ka un Malien wa image chien ko ay comédie nunda blanc ça nous fait honte sur les réseaux sociaux hal ka voki Malien den bi famo la bi mine e jembe ka ivoye ngama obe kana sigi balontan c'est la discipline balontan est duskolo drondi mais ne tara dinga sewo ka dinga sen ko nana jamana ka baraka jamana jwende iblala d'un côté ne be sigi ka Mali justice de vle quoi ni e mol bala challenge jamana kono justice de ma ja joro la ni justice yi joro la billahi mol bala te cha jamana kono ni procureur ko a décidé ni ma burhari Mali balontan ka fodron kon sugona dron ko Mali e penalty soro atiki kata boke palango na bebe dabla anga balontan be se ka dusu da jogodi ari Mali balontan ka entraînement gasan téléphone be balontan be la jelembolo téléphone bu be la jelembolo sérieux tout là ou be concentré ndo ka réseaux sociaux de flé a karamogo do ya fode adunga baraka en karamogo do aya ka u fana baka ma wa kani a ko balontan nun to ta wa balontan e de be se bara lao e de be se kola anya fariga barama amma ko balanga demisunu ka dusu ta ka balontan dron Sénégal be ka dusu ta umata soma fe umata morife Côte d'Ivoire demisunu be ka dusu ta ka balontan umata soma fe umata morife Burkina Faso be ka balontan Maroc umata soma fe umata morife aya ke ala na kira kama ni be se soma ba e be se bara la ka kupu di Malima a bara ke fagali mi be ka ke Mali kono fagali nga se rajo Malima ko be fen kele mina jiongono bi en Faso be bolola terrorisme kele mi ba fa jamana kono kele nga se rajo les restes là olu be comédie kuma udi ni mogo mi se bara la kafo ne be défi lancer de mogo kebe se bara la Mali kono ko Mali ka se ka basigi ake ni yake dongodo ni ga bara nyana ambire so Assimi Goïta fe fo kuluba ambetani fo palais présidentiel la edunga bara bisa ke sababu Mali bi se ka basigi fagali min be Mali kono fagali be se ka jo joli bomba mi Mali kono joli boy bi se ka jo ambita fo palais présidentiel la faut parler présidentiel là. Même le couple dit Mali, nous on n'a pas besoin. On s'en bat les qui. Et le couple dit en maoni, à la redomina comme Mali be couputa, en bata froid fouita là. Ni à la redomina comme il a démissionné dit Mali, ma démissionné mon be dessous boula.
a duskolo bula ube fera kuputa uba ta siga fo itala mais ta dugolo se mi jamana ka barala jamana mi blala de kananga jamana image tien voilà ni muma ni dalu bi bolo e dalé me ka dalu la ko tielo kana fo mauma ay fendia c'est ça que nous m'a fait ni mo bolo du chemelin le 1er janvier 2026 on a fait les pièges comme et ben pour mo bla tew kala gene sra taxi bi sra fo ko kono na de ala fam nana faso bara de la nyendala ka mi ndi jamana ma ukata imata faso bara la de malien mba fa obele jele sini mbeta tunisien fait mbe direct lancer ndaga wuli tertier de do restaurant tigi de do meta ka restaurant kono sini mbe video ke na ere fula abina mi fo Tunisie balontana awore be Tunisien ere ka kuma lame o Tunisien ere ko ne ma ko nyina ko lu ga joru mayin ko sobe ka umbe se ko lu gagner fo 3-1 ibaro wote doni bagay o Tunisien de e tara kungo kono dron ngata dinye sandro ko mbe faso ga barala ite faso ga barala de sina yo faso ga bara emi e bado jamana fle terrorisme kele de la sitenu na tola ube sitenu jeni ni bi se kola sina yoko ko pela jelenke mali ga se ga basiki kele bay mbe jamana ngono kele nga se ga ba atonu nu olu ko meji kuma udi awo wa mbe kuma kele fo awi naw yaw tigi ga sina yoko na me zero naw ma defeti ta wa famatu aw ga bagazu préparer de mali bolondra mun be Tunisie aw Maroc Dijon aw ga bagazu préparer aw Claude ni pita pia mo nu ngakmala ni sam prente nu ma kawla fo 5-0 ga fo mako tout AS ga gon name kan nu to réseau ça fait mali balontana bi se ga dusuta hein ngokaba kudo ukakuputa manye fengela fa wona de maw ko ngolo ka tabla fa finale la mali ni Tunisie de kana jouer obama pew ma fo ka nyala ko obama pew abe Tunisie abake salo ko kelemi ti choko fuito la wa maleni equipe feo fe kanga ji aya fe la karamo sa wa maleni equipe kanga ji aya message o chirema no téléphone fa lelo abeni ala na kirate Canada kibe suma kibe se barala de ira Mahamadou ta ala kirate ga buli poche kono ni maleni Côte d'Ivoire bena ni sans prente ga kitabuta ga dai ku nu ma bunte ka fo makotu ngoni nu e comédie de pour que awa tige nu na kwa ay do awke maleni Côte d'Ivoire ga nyongo soro pour que awa tige nu na ko arnaqueru do ani Côte d'Ivoire ga na be nani Côte d'Ivoire bena bila kurane te ga dai ku ga kolosi sama bismillah nu ma bunte ngo kan kuma be nu dade arnaque kuma be nu da ani Côte d'Ivoire de mabe ki tige yere la ka fo ki te doni bagay bilay mali ni Côte d'Ivoire de mabe ou ba on bunte ha aw sansi jara mais ani Sénégal be ñogo soro na ye Tunisie gagné mali ni Sénégal be ñogo soro tamambe balo ngina de aw ta ka pita pia kuma nunu fo ne ken data la ni mali ni Côte ani Sénégal bebe ani Sénégal be ñogo encourager na ye Tunisie bo Sénégal ga match gagné Soudan mali ni Sénégal be ñogo encourager ani Sénégal bebe ni sans plainte aw ba ko kurane ta odon ka daw kun ka je ka Bamako munumunu na ya te putrenye aw te mana kan fo ndabla mbeta dingé c'est mali ni Côte d'Ivoire ga match kera ya mbele jele nyana 89 minutes temps additionnel Côte d'Ivoire ya bunten kana maluya aw be se bo ngo kaba ko do wo be se kola ani Côte d'Ivoire ga match kera ya ngoy hari sini nani Côte d'Ivoire bina match kelen di do Canada bara jugu mare na ijata Bamako baji beke nono ta nono te rake Bamako baji bela ni sans prendre wote mali ni Côte d'Ivoire ga match wote mali ni Côte d'Ivoire ga match goy ani mo no ngana bende kuma fenfe mbauda ani équipe fuaru de berabe mali ni depuis kani ndaminana mali ni équipe ma bureau équipe mi équipe nyana mai ayo fo robla fambe fe depuis kani commencer mali ni équipe nyana ma fo sima ben folo Nigeria équipe ba jol de affronter Nigeria équipe ba jol de affronter Cameroun équipe ba jol de affronter Côte d'Ivoire équipe Côte d'Ivoire jamana jol de affronter che awni jamana munu be ga ba nu e tegere folo de sa nu nana mo accompagner Kandela
olu nana kana Maroc visiter de billa olu nana kana Mali ni équipe fen fen mega be jamana fen fen mega be nunu nana Maroc visiter de kama nunu te poutre ou te se fosila ou te Comore te se Zambie kente Mali ga match fen akara jongore de tukuni olu fana te se aw nana mogo accompagner di fona kara Maroc dron Tunisie olu nana équipe arabu jamana be barikalen do fo Tunisie ballon tan côté là ala ye barika do arabu jamana be ga ballon na fo Tunisie aw ne équipe munu be ga ben nunu nana accompagnement de la ani jamana munu be ga nyogo affronter olu accompagnement kelawdi Sénégal nano le nyongo solo domina kuma fen fen bawda billahi aw dala kambe fali ngaw dala kambe fali aga fo dron ko Mali ni Sénégal de kanga nyongo solo aw dala kambe fali aw te demsonu to ga dusuta ga ballon tan mana kan fo la mbolo réseau sans fil avec bela jele nyana ani Sénégal be nyongo soro Mali contre Sénégal aya signé abla aw ni Sénégal be nyongo soro aw dala kambe kila ga fale ani Côte d'Ivoire tena nyoma ani Sénégal be nyongo soro voilà ani équipe de nyongo na sisa no fanya do faut que tu finalement Mali ni équipe fait mana jigibe Mali ga final de ran nyabe kanina équipe juma de be ko Mali bisa ga équipe gagne à part Tunisie nyabe équipe juma de ko Mali bisa ga équipe gagner kaningono même Afrique du Sud le Mali peut pas battre Afrique du Sud est bara minda Cameroun ko nkunu bela jelen yaye har Afrique du Sud Mali te se ga gagner an kumisa équipe munu bogolu bora koy Mali kumisa équipe munu bogo o équipe munu bora ni sampre da ni munu be nona sisa fugar denya de goy ni joru da fugar denya de la les réseaux sans véro kramo do bora ka fo kame kubuta aya uda fugar denya la o kana ballon tan aya uda réseaux sociaux mana kan fo la de o kana ballon tan e duskolo dronde mais ni dusute aw kono aw be ka bololo laje aw be ka TikTok laje kramo do be ka boka mana kan fo aw be se ka ballon tan aw be se ka ballon tan 2023, Ivoirien est barré sur Beda ou Balontana ou terrain gono. Le match de Côte d'Ivoire contre Guinée équatoriale. Ou madame Bané ma fora Djibito taka Jorou Bonaye. Ou mou concentré ou match ou ran. Mais quand pita pia mo nous to réseau sans fait kanga Balontana ou to ka oufle nous bina barakia. Mo me TikTok daile ya o malien tonyo de. Bila itino ache me TikTok créé ya o malien tonyo. Anga Balontana ou tisera Balontan mana kan challenge de réseau sans fait. Ante se ka kuputa haranga match munu nanga gagner. Doba kungolo bodro kale be se barala ko Mali gagne na meta match nilike. Sino ache me TikTok daile bila ya o malien tonyo. Ya o malien toro de. Hari Mali bol ngo on est qui veut comment ka dimi nga bonko. Sino ache me TikTok daile. Sino ache me TikTok créé ya o malien tonyo de. Haranga Balontana ou tisera Balontan. Bila hara on kama kodo. Nanga machi minganye do beta kungolo bokale soma de kale be barake Mali be gagner ambe balimina dron mo bu concentrer kamina gagner bi ameta machi nilike chinois me TikTok daile ya Mali on tonyo de billahi TikTok daile akira tonyo de en Mali ndoma akira tonyo de tonyo ebe tonyo mindo o de kra en Mali uma billahi asaki machi Mali kanga bolo minta anga gagner domina Fouari do beta kungolo bokale baraka le sugora Mali bina gagner 3-1 Mali bina gagner 2-0 ame balimina Mali beta machinilke machinil non tika donta obetusu Mali bi ka sawe folo ibe mi nda beto woso wallahi kulenga ta fiyo namba fo pay depuis ne kumeke appel be jini ngani faka million keme ya dima keme fla ya dima mana aw mune sinayogo wele million keme kawya di sinayogo ma ne manta yafa awye ala ga ube satake mobile beniba frentan ala ga ube somogo satake oye aw mune sinayogo wele ko million keme kawya di sinayogo ma ko Mali ga kuputa ala ga usomogo satake mobile ba frentan ye Bamako konana o million keme ba ubolo ga di sinayogo ma Mali ga kuputa aw te million keme di anga surasuma Surasi munu sara kelekero u denw sigilen do sokono hari kaye songo tu bolo auta million keme di oluma
aw te bo fuwar denya ko ndo kono mo mo sina yo wele kawi million keme na wa laydu ta ay bilane morgan manta ya fa awi ala ka be so mo sata ke mobile ba frentain million keme se ko ga di sina yo ko mali ka kuputa sorasi munu be ga sa u so u de uskile fle so kono hari kaye so ngo tu bula ari ka kaye sanga di udoma kaye so ngo te sorasi de umbulo aya di oluma ni ya di oluma ya di jamana de ma ni ya di sorasi munu bina olu de munu skile no so kono kaye so ngo tu bolo ya di jamana de ma ta di mo do mo kata ko kono kata dinye se ko mbe barake jamana ka kuputa inde fugar dengay e finiti la ka bira bin jamana e dongo do de skile no so kono ari kaye so ngo tu a sorasi de bolo u skile do ari fini nyana ma tu bolo aye fini sa ka di sorasi de ma u fana ye chogo kanye jamana ngono aye fara ka war chiye mana ko la mbe barake mali be kuputa ni mali duma kuputa do non men kaba ko do quoi ngo mali on be ko do ke réseau sans fait aw te bonu ko nu ngono enfant ne ma fa mo ka war di ne ma koy ne de ngay sansi jeni kana sisa ne de nga war ke ka sanike kala da lusa ka de se ka jiga kono ne ta jamana telen ta koy mo na kubra fikla mba bere ta ka mali yanga be sans fait jomana de karay aw jolo na aw munna de ma fa ka nyina ala ko ala sene ne la ko la amne de be aw ma fray mo ko ma essence so dia mo ko ma misi so dia mo ko kele mi ne wele ka fa ko chiera do abe gaba ne wala tele vidéo karamo sna eko banque seko flani mina seki chi aita bla notaria la be gabon ni e karamo go sina yo go wele ko gata eko banque ko gata bla seki koni mali e kuputa peut-être abe soro ni arnaqueur de tien arnaqueur tien arnaqueur on wardi kata bla seki ko gata seki bla eko banque la koni mali fengera te danga bi gode ibina o wari min taka dis na yogoma a don bolola ka ko meta do fo asimu goita de bolo ko ga di surasi denma barika bala de ni ya ke surasi den ya te tinye koy ni ya ke surasu ya te tinye koy ni tara di mana mo do ma min be réseau sans fait ate kulun jula e ko di vara am bugo bele jele nyana 89 minutes outra égalisé Mali contre Zambie à la dernière minute Mali contre Maroc à la dernière minute Maroc kumbanga nabo okera bela jele nyana Mali contre Comores à la dernière minute ngombe palon de là on be palon de là il faut fato djula kulusi are be do fara finye be do fara Mali be palon de là il faut fato djula kulusi finye be do fara are ta to la be do fara on be palon de là tangoy o ebeta million bla eko banki la koni Mali gaina sina yo beta sina yo do bi ko de danga to de war fara nyonga ko atadi sina yo maka ka barake jamana nga kubuta mamu bake awe danga to di awe danga safune di wa barikate aw fe ko la na faji mende be nuna dusukasi be ngini ka on faka Mali ra match la ba min kala jabe yayo ngo jabe ko Mali bina gagne même l'ancien joueur du Mali Cédric Kanté, le Kanté Petini Métissi. Allez, Borak Avoko, vraiment, le Mali n'a pas joué contre Comores. Comment ballon t'as l'air de soir quoi. Et pourtant, allez, comme jouer Mali équipe nationale là. Cédric Kanté. Tibabou Petini Mimbe, Tibabou Kanté. Kanté Borak en gafo. Avoko Mali ni Comores ballon to coup l'air de soir quoi. Vraiment, l'air de Tigla Tigera quoi. Comment ballon t'en contre Comores, comment ballon faux temps. Mali bolontan nous sera joda la gabido oye jatigede kabido dron oye jatigede fuari munga bido ndro jatigede do demesani kura munga na nyina moi je vous encourage le nouveau sélectionneur du Mali moi je vous encourage mon kura munga na nyina demesani munga na moi je vous encourage et je suis à côté de vous mais les anciens joueurs du Mali mo mun be kani ngono neta wa ko la de aw de tara aw na malo ya Côte d'Ivoire aw de tara an kuma sur le Côte d'Ivoire awo ita donga boko danga be Mali balontan go fo aw ye Erise Couchel bla ngo ka nyegena kela bla kata bokela ta Mali yo de ke kanye ita donko danga be Mali balontan ngo aw ma Erise Couchel bla ate Nigeria 3 matchs 3 victoires match saba ya bela jelen gagné
hey Mali ballontan danga de bako a foli manda okulo la de aw nga ballontan danga de be Mali ballon ko nyafo a foli manda okulo la koy Mali ballontan danga de bako danga de be Mali ballontan na aw yedi se kusel blayan afle Nigeria match saba ya bila jelen gagné match kelen a gagné na match fla a gagné na match saba a gagné na edi se kusel Malien 100%, pas 90%. Coupe d'Afrique, Nigeria, match saba ou ya bela jelen gagné. Ou a entraîneur et Johnny, Malien d'endete. Et pourtant, il y en a plein d'anciens footballeurs du Nigeria. Anciens footballeurs tamamba de Nigeria. Mouna ou mase koura Nigeria ga dendo taka koura entraîneur. Parce que on y a bala entraîneur min kume Mali kono. Valère Bala, entraîneur min kume Mali kuna, Eri Sekusel, abe ballontan don, aba maîtriser, aba lissi don, aba classement don, abe jouer chogo don, abe jouer motivation don, abe jouer bara don, abe jouer tic-tac don terrain gono. Jouer kanga tic-tac min ke terrain gono, Eri Sekusel ba bela jelen don. Aw mo blaga taw ni entraîneur ndela kana Gambie mo minge. Parce que naye ni tagana ambe franga sunyani ma. Naye ni tagana ambe se kanga sunyani ke Fédération Malienne de foot kono. Ngo danga de be Mali ballontango. Danga de banga ballontango. Doute Mali ballontan a barikalente anga tiafo no. Mali équipe nationale ballontan a barikalente depuis Agne Eric Sekusel Bla. Même Sedou Keita. Quand Eric Sekusel Tunto entraîneur à la Ouatimina. Sedou Keita, il était motivé d'aller soutenir les jeunes du Mali. Sedou Keita ku motivé l'endo. Malgré que Côte d'Ivoire anti motivation kumbala katanga jour 9 euros be ku supporter. Depuis awe Eric Sekusel gen fo biawe Sedou Keita euro du Mali. Samba Sobe. Samasa nou bébé. Meni Eric Sekusel Tuntora Mali entraîneur là. Akumisa ke sababu Malien jour fembe nous travailler retraite là. Nous be jamana ngono. Ou bébé déplacer katanga balontana ou no fait. Mais nga yo genga taw no do de la. Parce que naye ni tagana ni tubabu che mina na sisan. Ambese ga faire sueni ma. Ambese ga sueni que fédération ngono fo ite se ga bola. Mais ga Eric Sekusel Kuntoy, sueni se ga ke Malien de 100%, bise ga sueni ke tokodi. E bise ga Eric Sekusel ro kasala zoya. Ari Malien de yo. Na otara tubabu minta obe lisi bo ga dama. Ale da jumen de kasa de kanga jouer. Kasa de kanga jouer. Danga de be Mali ballontango goy. Amba yere sega auta kule ka meta final la avec bela jelenya auto santi jawat auto do ka watini jigay hara watini jigay ne Morgan Dalenta la goy hari awatini jigay ne Morgan Dalenta la ne Dalenta la wa ni sekene ala debe mo ngania don ne ngania e mi ebi Mali ni Nigeria ga Mali mine 11-0 fanga nimisa de kunjmen de ake ani Eric Sekusel gang ala de be mo ngania don ni sekene bi Mali ni Nigeria ga nyogon soro kani ngonnana u kan gosi fo 11-0 no kra nanye Mali ore ta sinya ore ko ke entraîneur ante kulonge ko o ga kola awo mana wuli de ba angana balontana wa ki je koy Mali nyamo ko ere de do Mali enta ere ga herefe aye Burkina Flebi Brema Traoré Burkina Bedoudou Faye Côte d'Ivoire c'est un Ivoirien 100%. Ivoirien ou wat wabu chokolobani gendron c'est un sara angoro kunasini il est décédé même pas 3 jours Ivoirien on a sara même pas 3 jours une kumbu entraîneur nous a gagné contre Guinée équatoriale 4-0 Ivoirien ou entraîneur ingé ka Faye minta phobie les Ivoiriens sont fiers Faye petit mina joué Nao il n'a que 19 ans. Le petit Nao, Ivoirien là, il n'a que 19 ans. Aramati Folo Kala Maroc de Kounasini. Parce que Faye, il savait très bien. Il sait en Côte d'Ivoire qui est qui. Faye be Ivoirien donc. Nao jouera au du de Folo. Ar Klobuta Bolo Folo. Avec un jeu Côte d'Ivoire de Folo. Ama club sur extérieur la Folo. Ama équipe sur extérieur la Folo. Nao, le petit numéro 10 de la, 19 de la Côte d'Ivoire. Aramati Folo. 2024 là 23-24 à Côte d'Ivoire carré kono de Euro samana de kumba sena fali galaga de kumba sena avec ballontan follow kera Maroc de le numéro 19 de la Côte d'Ivoire Nao mais au Maroc il a gagné plus de 2 millions francs CFA ni kara match follow de
valeur min b'a la bi ni club min ko k'i bɛ fɛ ka san ka taga n'a extérieur la a valeur bɛ taa fo 4 millions d'euros et 8 millions d'euros disons 8 millions d'euros. Le petit numéro 19 de la Côte d'Ivoire, Nao, c'est son premier match de la CAN. Moi, je me ballon en carré en Côte d'Ivoire 2023, 2024, 2025. On est fleurs à jouer au Maroc. Monde ok. L'internet de la Côte d'Ivoire faille. Faille ou quoi là? Je savais très bien. On a mal harisini. Internet mi bankuna. Ambe bro. Ambe kila ka ningen. En tant que nauma malien den ka wolo Mali kono ka mo Mali kono nauma malien den ta ka ke Mali internet en dusu te sumaya balontana. Nauma malien den ta ka ke Mali internet en dusu te sumaya balontana ante dusu suma sur balontana. Awo? En dusu te sumaya balontana. Et sinon Ari Sedou Dambélé. Le petit Dambélé là. Master Ineti ou quoi là? Où veut faire un petit ça? Les I-17 du Mali. Na mon Mali n'est que Mali internet. En dessous de Soumaya. Le nouveau tour à Congo, on a droit à ta dingue ou syndrome à Manamako, qui sinon, anti-sera à Fouike. Poutre. Péteni. Moi, on est au Congo de Bluma, dans la notariale. À mes papiers de Kala et des millions quand même de la notariale. Et toi, dis-moi, à te dire-moi, d'où on était dis-moi. On est de la notariale de la Karamoka, c'est un Wardo. Mali Manakuputa, Abina Warta. Ni Malma se Kuputa Fana, Amaseka, Kedo, Warti, Minakawa. Ambe vidéo que là, be alerti. Malien vidéo que là, bela jelen. Mon me ratour à Warbla notariale, à Karamoka, ni Mali et Kuputa, Waribe Dima. Ni Mali ma Kuputa, na ou donna vidéo que là, inbox sur nos danga, denya, kamfola, Karamoka, Shinayo, arnaqué. A te Marseille, ane. Ni vidéo que la fin boraka manamana kanfo Karamogo Shinayo maya kaye doga wardun billah ambe sa nyogona ngambe sa nyogona réseau sanfé ya vidéo que la doga bo ko Karamogo Shinayo doga wardun ama mo wardun de danga to de ga tuga wardi ko ni Mali e kuputa Karamogo Shinayo ni Mali ma fenga dro ira war bli posu kono iba ni mo barika banu de kla ga do mo inbox kono Karamogo Shinayo nga wardi ima après vous flena dalu flene Warindi la toga jumende